kɔni vraiment ne bɛ se k'a fɔ ko joueur ma joué parce que mun na n'an ka joueur kun jouera force an kun bɛna gagner i ma ne yɛrɛ jigi dalen don an ka joueur ka cogo min vraiment u ma joué o cogoya la essaye ɲɛ b'a la bon c'est pas don bɛ n'a garijɛgɛ de don quoi essaye ɲɛ b'a la mais en tout cas joueur kɔni u ma joué n'u kun jouera ne yɛrɛ ka hakilina la u kun bɛna gagner. Mais prochain match là, il y a la Welekan no bie bolo kala se joueur ma. Bon, Welekan mi bene bolo kala se joueur ma. Vraiment joueur ka se ka jouer ka ɲɛ. U ka do ka fɔ ko wa supporteru bula, anu bɛ an b'u supporter. U ka dɔn ko wa k'an bɛɛ mago bɛ jamana faso kanu na quoi. Est-ce que ɲɛ b'a la? Ce but, malheureusement égalisé. Mais est-ce que les Maliens sont là, les équipes du Mali? Sénégal pour rien, la Guinée pour rien, Ghana pour rien, Bon, ne kɔni fɛ joueur jouera, il a joué mal, il jouera gagnant. Puis quoi garijɛgɛ ko de bon chaque match a sa réalité. Bon, an bɛ match wɛrɛ kɔnɔ, an b'an jigi da inchallah an bɛ se ka gagner cogo min na. Joueur u k'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ supporters an b'u kɔ, u gagnera u ma gagner an b'u kɔ mais n'u gagnera o de ka d'an ye. Sinon bi an tɛ se k'a fɔ k'u jouera mal. Bon, on est satisfait, même dans ma gagne, on est content. Bon, ils ont bien joué. Prochain match est là, on va gagner, Inch'Allah. Vraiment, au jouer là, quoi, vraiment, les Maliens là, ils ont bien joué. Vraiment, mais c'est la mine fois, c'est courageux. On est doucement, tamboukon, amneko, tamboukon. Tous les Maliens, on est avec eux, amboukon, bien boukon, chini. Au go, Djidjadoro, voilà, on est fiers de eux. Voilà. Et nous saluons le champion